بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو بمن غفلا بفو إني واتي وبسكافو إني تلي إني سرما أم سرما لا مكلي فنا بورا وفنا بسكافو سكاتولا بمن أكو نيا مني سرما كو أنغا سونغا كيس نيوم سومغوي وچه كو نان سيغرا أنغا سونغا كي نيوم سومغوي نان سورا نيوم فنا وفنا كاوسا مغالا بلاي ko ni ya men clé ko sigi nyongo ya nan sona ko nga clé nyongo ya ko bi clé o bi sigi meshil oche ko de an clé angan clé nyongo yi na clé na sona nyongo ye ka kla ka clé nyongo ye o mo ga ja ko sala bلاي ayo ko kala ni ya mani shu ko nan sigra ko nan clé la nyongo na nga to ko nyongo sutra oche ko de an shu ye sutra ko shu ye sutra de sutra ye na sona nyongo ye ka clé nyongo ye ka nyongo sutra nam able we maya sinzi incluma bado ayo chokoro bado ko de ma ko sigi nyongo ya la hada made ni hakli bi chogomina ko to chogole da ko sigi nyongo bi mine chogomina bo chogole la oche onye tajori modo ibe chogomina ire hakli muye mo tikete kuma chama Allah akbar iti ire soro o bolo kan kuma chama nam donc e ba soro ni ilamini la ko munun be no ibi wajibiya ka ire blaka keni o tabolo de able ya fam nam ni kongla la ni mogote mogo jati misal do nam o ede fana ngi ire blo mene kono sisa ka feren dawlu tige wasa ala kan shini gela sere mo domina nam ire fana ka se ka fero soro ka se ka akume jona ya fam or kan foko mogo be are isigida chogo de do nam ya fam mogo be ali kuma do lamini bi demsanu mi chogo mina iga demsanu mo chogo ta kuma chama nam wani ere fana mi chogo do ere fana mo chogo ta parce que au jama ka cha donc ere hakila bi kele ku ka ta jama fan fe nam o kan foko mogo hakili kan bi ke miye itiko ere ayo ga isigida e muire ike ka do de able ayo amba ku jeri muye ko nye kono ko do faye do den oche onye abi falen de kufo falen ko do falen de kufo ko do faye do den de abi falen e faye fa do e fa be no de fana mebulo o falen de do namu na fo do karsa e bo do borila e bo dola o do fana bora dola namu donc ko sigi le nyunga o chugo lati able Allah akbar bismillah baman andre alors dan bi jumaye namu février kalo e clé temps ani shigin soro samba fla ani mugani fla fasiri bo se woni ke fasiri gafo kono amna la ka ferete folo kuma wado fo wasa family ka siga sura kula blay tubarakallah amba damani le sor o fasiri ke fa ko di fasiri ke fasiri le sor koro di nyeta est ce que mi nyeta sraka ayo ko nyagamine no sisan ko so ko nyagamine no ko sobe anga dibikalo o nga ko barkan bina bo ani takuba bina bo mali kono ko barka baraka bon o ko hakli jaga bolo ka fam chugo mi yakula e sor kelo ka ine do don nyon che ka nyefo mo ye nam o min metalike lakanan kula ko opération maliko ali ka kulunalina ablandan ko lu woni keme ka tasma bon kusbe bamachunu dagaro kan yoro chamana ina fo sukura bulke si monduru boni farabugu marebugu ani fo ta si wadu kulo bayma nam ko pangurun ko ni mujugu keruma kusbe o ko chene chamando na ukun nam o ko fe ko barkan bole bo ka tagali ka o malikono ablandan ko koni kunchera ni jigi misya bay ablandan nam awa le soir bamako wula fe kuma kadi ko jugu wɛrɛ fana b'a la ka ye ne waati la camancɛ fanga marawajɛkulu nɔfɛ sabula ko u b'a fɛ ka M5 sifin 200 jate k'olu jagoya do baara la abilandani hali ni a kuma bɛ caya ko do bɛ sen na nin waati la
Emmanuel Macron France jamana nyamko ale hakilla min di barkan ga wati labon kan Mali kono kako ko kalo woro konnana kubina uka daga kasauche daga sawambe Mali kono kubina olu datugo Mali ni sedaw che gela hukumu kono okuka lasigidin kurami nana Mali kono ni abe wile ko Mario Gomez Fernandez ha sementia ka fo kabini siko bala jele ke wasa nyongo famnya ka sika na kuma nyongo ya usraka o kofe ko opération keletigi ulu koni ka kalo o makalo sawa soro ka wuli ka jola folo nga ku sraka dangari ke bamanci keme flala o ku ka marma fen bi woroni kele menena ni mobili o muka ani shikin jate ko fana menena ula ablandan tabarakallah ni tala ni sanfe ambani yero oche ko bi Mali d'aujourd'hui bi Mali bi jogodi sementia ka foko emia konona na ko talimi krako akuma chara kusube ko ministre Sadio Camara ko ayinne do afi aka nyefolike mukowye ko sumiri bu ma ka kene akula ko chara tigla mo kon ye latke do ta akuka ablay kodi ayo apiro la tere chamandi folo namu lala kligan fe nandu na kon na nyefo mukowye kanye ko to ko tigini magazin dikere oche ci la jama dem me chama barane do halit mo fo wa chama da desa ka furake kuma ka cha nam an ga lasgide ndo sugandira ku kanga ta an ga lasgide an barala jamana woro kono ka ko halsa ku masaka bobo ko ka sawu ke musaka ku geleyayi umani min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Premier Mali kɔnɔna na k'u ye yɛlɛma caman kɛ o de kɛra sababu ye ni caman ba fana farala u ka sɔrɔ kan ko miliyari 80 k'u kɔni sera ka o fara ɲɔgɔn kan kalo 6 jate kɔnɔna na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ baarabila min ni an ka telefɔni so baarakɛlaw b'a la ka ko labɛn a bila dani ko nin kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni k'a to an ka telefɔni sera ko ka nɔgɔba kalo n k'a fɔ tile 5 jate kɔnɔna na taji sɔngɔko la ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye a jira k'a fɔ foyi tɛ fara taji sɔngɔ kan ko minnu kɔni b'a la ka na ni taji ye a bila dani ko a b'a la ka kɛ olu ka ɲɛkumu kan foyi taji tɛ embargo la donc kana fɔ a bɛ kɛ u ɲɛ o ka nana ye balo fɛn fura ani taji olu ko embargo ko kan donc kana kama kana muna ba kɛ u ɲɛ embargo kɔni t'olu la donc kana u ɲɛkumu de n'u ɲɛkumu fana b'a ɲɛkumu l'indicateur de renouveau ayiwa ko i Côte-d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara y'i hakilila fɔ Mali ka ɲakili ninnu kan ko a b'a ɲini a balima malidenw fɛ ko an ka segin ka fara tɔw kan ko an ka fana ka diɲɛ fɛn dɔw kɔ walasa bɛnɲɔgɔnya ka se ka sɔrɔ ya bɛ se bamanankan na a ko ale b'a ɲini Maliw fɛ maliyɛnw fɛ u ka ji dɔɔni kɛ u ka ɲamaku ji la ko ne de ye lafɔ Mali kan a se ko ten a bɛ julakan mɛn o ayi ko ten ko jaa ale bamanankan mɛn ko ale b'a fɛ k'a fɔ k'a ɲini u fɛ olu k'u ka ji dɔɔni kɛ u ka ɲamaku ji la walasa dɔɔni ka bɔ fariya la ayiwa ko ten dɛ o tɛ de ale ko ten ale ye da ale minɛ arajo fɛ yɛlɛ b'a fɛ kɛ fa ale i bɛ ka sigili jama lajɛba min kɛra stade du 26 mars la a ye bamanankan dɔ fɔ ye a bɛ julakan mɛn dɔɔni a ko ten a ko maliyɛnw k'ale jɛ u ka ji dɔɔni kɛ u ka ɲamaku ji la ayiwa donc Asimi y'a mɛn Alassane ko ten yɛlɛ b'a fɛ kɛ fa o kɔrɔ ko k'a ka juru magaya Asimi a lajɛ i ka juru magaya dɔɔni d'accord walasa faamali ka se ka sɔrɔ inchallah maa fana kɛra ɲɔgɔn ye boli ɲɛ waati min na o ye i sago sɔrɔ kuma yɔrɔ siga t'o la bon o tɛ tiɲɛ ye bamananw ko n'i ko i b'i jo kɛlɛ bɛ kɛ i bɛ kɛ kɛlɛkɛla ye o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ aw yɛrɛ bɛ sɔntigi de ye o bon d'accord ayiwa bisimila parce que a fɔ kuma bɛɛ karisa bɛ kɛlɛ la donc mɔgɔ tɛna na ɲɛɲini bilen siga t'o la ni ko dun ma ɲɛɲini k'a dɔn karisa jo wala karisa jo t'a la alors i bɛ kɛ sɔntigi ye dɛ a kuma banna voilà bisimila donc an ka jateminɛ o sira ninnu kan inchallah o ka fisa ko la ko kulu dɔ sigilen don RPM kɔnɔna na min wele ko collectif des cadres k'olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ u b'a wajibiya congrès kura ka kɛ teliya la RPM kɔnɔna na walasa ka se ka IBK nɔrɔ bila o kuma IBK kun ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye halisa ayi tɔn ɲɛmɔgɔ o tɛ Bokar Terikɛ crise au sein du RPM sur la désignation du successeur d'IBK d'accord ok
bismillah agilla nyeto kan ya fo kan tu abukando voilà ko wasa ka ibe kan norobla au kofe ko cadre de champ des partis politiques pour la réussite de la transition ko nyamo chama kone ayirala ka fukut na teska bo mali jamana kono folo ko chama nyakle no sraka o kofe membe talike anga telefoni bon ku ka nafulu mararo bangla ko koni glone no folo ko barakelo kon yu kan son ko ajira ku nata barabla dula ka damne ndena non mafli kalo klem ko ani kle nam info matin ko barkan ko bana au cimetière au kofe colonel Damile ale kona cimetière ka foko ka barkan tuarno ko halni fema fara gelya kan fana ma fura soro an kala kana go gelya la blandan ko ka barkan tuya ko ni doma fara an kala kana go gelya kan ko fura fana ma soro ala Allahu akbar colonel Damile o fo comment famu ni ma fli delpa nyamo ka la serikan ka o kofe ka cimetière ka foko France tali min fleni ka bo Mali kono ko kon ni Afghanistan Amerique jamana min ke Afghanistan o ko ba fa ko nyoma de fona ke Mali la blay le fondement ah d'accord inna ka gafa kura de blay abol nove ay gafa kura te ga anda soro ka ci ne ko ni a chefu lo gaye anda soro ka ci ni aboko kemene bidur ni kono tona ana mena doni ay doke ame ayo rajira ka foko France tagali ko munu anga joro na ko munu bala ani anga jigida ko munu ga ko biska bo ko o kama ka hakli jiga bodo ko srat ken nuka kana muka tale srat kel ablay ko akoko ni ajira ka fo yuru kunu ngana ngana barka bo na kula kusube o ko lojuma susu no fana di ci ko kula abla nan ko njaglu kan ga ke ka nyesi mo ma munu fi be kununa tubarakal Mali Tribune ala sementia ka foko Jamil Bitar na le M5 kumala silaye ka jira ka fo chamanje fanga balaka ke eko o mandi uye o politiko stratégique la wasa basi kana ko ade mo PHG be ka rebla sorna do minen kono o barkan fanani takuba ka tagali kola o ko yala ko kahanga sigi ka foko ko bela jere bina segna anno korola lakana bala sira kawa o kema ka woni ngane fana tomi bla yarno ablandan amana o kuma telemon yeni tubarakallah ana la ekli en fait kan ne do kuma don ñoce ayo ñom en cieni baraji ba bamana André cede tumbe anta do ni asoro mais ba soro itumbe kolokani wotini en 1994 itumbe mi bamako kolokani no assalamu kolokani ato be kolokani idi ka shifin yala atewa cedo ko ni ato ko me Boubacar Sadassi ale tumbe ademala awanya to me ale kara ministre des anciens combattants awanya to me afatura accident fait ami kalumuna ami tlemuna wonyo 18 février 1994 kasoro ale ka sobi chanfala kulkoro sirala ale tato choufe ale na terike docteur Marba pasro ben falendo chenchen o chelendo gidron dalu maye u vete story tara do mobile ka mobile nunu yere be noni donc o kera satay mais yana ka sa ay ko bale de ke mo yere ko o de kama financière ko mo maçon kasoro abe ministre de la défense yala élève gendarme promotion dobe 701 peut-être ma keme wolola ni kelen o ma keme wolola ni kelen voilà olu tum ye molwali yake ale ko woti sekeke ale ibara muge ku decision ta ku be radier ma keme wolola ni kelen toute la promotion il a pris ko be gagnon fait ku be ni won fait ko se dashian ni wale manga ke se dashian ko ba sare ko filiti seke ni ke ka do faso fini koro ka faso ta ka fini dai kana ko bi ko le eni mango ke ko a dépassera ko on va les radier là ayu radier ka bo gendarme yalla eso ñoo ngara folo na ñi gontal promotion kele mo keme promotion kele 701 élèves gendarmes ko radier donc kele ka décision ta mo wota rañi ni ga
ye ko galen gede est-ce que au kanga ke et voilà un mot phrase la ko à la télévision je me souviens qu'on n'est pas responsable pour être responsable mais on est responsable pour prendre des décisions dures. S'il a pris des décisions étaient faciles, on n'aurait pas besoin de responsable. Ni comment dire wable. Ah? On est comment dire? Allez comment? À côté. Ni nyamro de. Ah. Ni nyamro yi. Ah. Able bi joro la bi latiko de kede. Ah. Ni tisika ko latike. Ah. Ka ko nyana bo. Nam. Able ma ke nyamro. Ayo. Awo. Donc ayubla. Mo wo deli ka mason ko yande ko tanka le ko misiya la nunti do. Katola. Atato so chanfala. Accident ke mogo ko ay mogo bla mogo mason hakede do nyamade do parce que yo gen woda accident ke mogo ye korodol. Femina sababu do able. Femina so moyo korodol. Oh. Ko ay mogo munge ko nyamade wila woda accident ke kale fato parce que mason. Afana mo ma ko gene. Voilà. Mais le problème de moi est ale salenko. Ato ya janfa ka mo nu wele ka tuguni kubla gardien de prison yala. Ale mogo munge. Alpha mogo wele. Ko bo awti ke gendarme parce que aya bo gendarme yala mais ambo ke gardien de prison. O gardien de prison na accord na tayne. Donc oui do voilà. Et afle ni. Donc e gala je ni fana kera anga malile ya. Sanwo sa hali bi sisan i b'a sɔrɔ a jɛɲɔgɔn kajetusi ninnu bɛ canfala sisan u bɛ taa a ka kaburu yɔrɔ min na ka taa ka jura ka fɛn kɛ ka sɛrɛ mu san o san u b'a kɛ a ye. Mɔgɔ fana kun don min kolo kun ka gɛlɛn. Ale yɛrɛ sɛdasi a tellement que a ye ko kɛ a ka gɛlɛyara sɛdasi yɛrɛ y'a dɔn ye k'ale ye ministre a bɛ so ko gɛlɛn kati la k'a to civil ye mais a tɛ tuuti siran le centre d'instruction de Kulikoro o y'a da tɔgɔ la. Bokar Sadasi. Oui o y'a da tɔgɔ la. Pour qu'à Togoverotun, le centre d'instruction, Sadasi de Kulikoro. Au bas, les retours là. Non, il y en a 14 sur la seconde. Sadasi civil. Mais à l'aide, tout sera. Parce que décision élémentaire, Sadasi Tchel. Alors, il faut que au chien de Baon Diasisa. À Tchénion de Baon Diasisa. Au de Fonaka, parce qu'il n'y a pas de it's a blay. Maintenant, quand ministre to ministère là, qu'a Fatou, qu'a Djanadja Kenya et à l'aide là. Nema fama ke malade mais depuis ne kalmale ka ne ayalde ka to ministre yala ke fatu ka to ministre yala ko nyaga ke ki a doye ne a don ne a chien folo ne ayale ale ka sutrondo odon asori be ka de premier ministre yo yo ko premier ministre ibe ka ere de ordre finero kala wodo ibe ka e phrase vodo fombo foye fana ibe ka ko tout homme est mortel certes. Mais les morts n'ont pas le même poids. Celles des hommes comme Boubacar Sadassi ont plus de poids que les mots du mandingue. Ça, c'est l'Ibeka. Que les mots mandingue. Ok. À côté. Ibeka dit, il a conclu son discours par ça. Il dit, tout homme est mortel, certes. Mais les morts n'ont pas le même poids. Celles des hommes comme Boubacar Sadassi ont plus de poids que les mots mandingue. Ko su giriya tɛ kelen ye bonya n'o yanga tɛ kelen ye Bokar Sadasi ninnu dɔw fure ko u ka girin ni manden kulu dɔw ye i bɛ ka de côté donc n b'a to o de kan cɛfarin tun bɛ yan dɛ o ye tiɲɛ voilà quand même Ala ka waati wɛrɛ yira